Esaïe Koulibaly, bon, est demandé. Seguko Aunishu. Seguko Aunishu. Ame foli di damba alama. Alemi ye ambe deme ka bidon yira ana. Ane me foli di anfakema. Alemi ye chogoya dinema walasa nga sega dongli daya. Merci Ayatollah Menina. Mega kuma ciedo de kolami toye ko Yesu. Selama ko mako Nabila Isa. Ne bien bi ka fo aw yeko. Ni chembe aw kanu. Kanu ya tamashien do ala ya chi kana chiye kono. Ayatollah Menina. Aw be na fam ya dige. Maduno ni kame au maduno ni kame Moizi ka dono bakamora ako dono la Yesu benato kaunta ako dono la Yesu benato kaunta au magidare juro makamewa e faraka juro bakamora ako dono la Yesu benato kaunta Yesu manana lomina amita sangolola Aumita sangolola Ningera donola Yesu ya fo kalande onyana au hakili kana nyami aida alala aida nefonala Chama ben faka yorola ni okuma tunte chia e ne tunte na ofo e ne bita sangolo kono kata yorotila ne manana ne na auta ameta banati sangolo la Nisogo yate sangolola Yesu manana lomina amita sangolola Matigi Yesu benato kaunta Matigi Yesu benato kaunta Yesu manana lomina nebita sangolola Yesu manana dilete na botuguni afora ko mo flana ke furu konno kelen nata ka kelen do mo flabi ke tamala kelen nata ka kelen do filadala na ke hey
ko kelen nata ka kelen to abena lomina ne madon Yesu yɛrɛ y'a fɔ a ka kumaw la an ka to ɲɛ la ka ale nale labɛn ale yɛrɛ ma na lo nɔfɔlɔ segukaw ne lamɛnbaalu Yesu b'i wele segukalu ne lamɛnbaalu Yesu b'i wele Yesu bɛna tun ka o da Yesu mana na lomina an bɛ taa sankolo la Fojatiga kila Yesu ye ne jatigi ye lahara matigi Yesu ye ne jatigi ye lahara Yesu bi wele ni sona Yesu mani dara Yesu la Yesu na ki jatigi ye lahara an fakeba matigi Yesu bena toga uta matigi Yesu bena toga uta Yesu mana na lomina amita sangolola